araba octobre kalo tile 9 san 2024 Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ b'a kalama cogo min sa ka fɔ diɲɛ dongo don ni waati in dala gosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu gafe minnu cari nazarakan na sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bamayɛlɛmaw ye to dun kana laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen okumu kelen kɔnɔ o okumu kɔnɔ sa jɛ ka baara o de ɲɔgɔn bɛ an fɛ yan sa min ye tele fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ bɛ yaasa aw ka se ka an kumakanw ni an jaw lasɔrɔ o maba dɔ ye Augustin Esubi ye Lamine Kulibali a b'o jama caman Yusuf Sangare a bɛ yen nɔ an tɛ ɲina Musa Ayidara kɔ fo ka taa se Salimata Wederawogo ma bi arajo fan fɛ ne yɛrɛ dɔgɔkɛ sarama bɛ yen sa min ye Musa Sanogo ye ale ka baaraw tɛnkunnen don yaasa aw ka se ka an kumakanw lasɔrɔ an y'o de fɔ ladala sa min ye Musa Temine ale ni ne yɛrɛ Amadu Tolo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Musa Temine basi si t'a la a bɛ baara tagabolo kɔnɔna la an y'o de fɔ baara in a n'a fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na o okumu kelen kɔnɔ bi baaraw okumu kɔnɔ sa ne na n wakilu kɛ ne Amadu Tolo ka n wakilu kɛ gafew ye gafe minnu ni an y'olu sɔrɔ an bolo an b'a fɔ gafew bɔra gafe minnu ni olu b'an bolo o ye gafe fila ye bi min ye Soir de Bamako an y'ale sɔrɔ an bolo kɔrɔ Nouvelle Horizon a ye bɔli kɛ bi wagati cogoya kɔnɔ sa an b'an da don ni gafe fila in na ka se ka olu walanwala yaasa faamuyali o ka sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya minnu na an b'a fɔ a ye tuguni sa aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan an t'a bila dagirindala ko ye an b'a daminɛ ni Soir de Bamako ye kɛ Soir de Bamako a ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya dama dama na an ye mun sugandi aw ye an b'a daminɛ ni ale Soir de Bamako kelen ye a ka bɔli bi fɔlɔ la a ka dakuruɲɛ dɔ bɛ yen sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye Laginɛ premier ministre ye ko a bɛ n'a fɔ ko ale ye leçon belebeleba ni o ye ka kalansen ko ka o ta k'o di min ye jamana saba min ni olu fara bɛ ɲɔgɔn kan min ye Mali Burkina ani Niger AES o okumu kɔnɔ gafe min ni a da b'a la bi o ye Soir de Bamako ye kɛ Maimuna Dunbiya ale ka fasiri don a y'a yira ko ka kɛɲɛ ni min ye laɲini bɛɛ lajɛlen min ni o bɛ kofɔ sa ko o kɔmasegin ni o ye tagabolo ye sa ko min ye Mali finitigiw kɛn bɛ ka jamana minnu mara ko min ye Mali jamana Niger jamana ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina jamana ko komite belebeleba min ni o bɛ yen nɔ sa ni o ye Laginɛ kɔnɔna la ni o ye CNDR o ɲɛmaa dɔw bɛ yen nɔ ni olu ka Laginɛ premier ministre yɛrɛ ye sa ko ale ye kalan boloda ko ye kalan min n'a bɛ wele sa ko Uriba ko ale de ye kalan in boloda kalan jumɛn ko don a ye kumasen de bɔ kumasen min ko ni maa ye o diɲɛmɔgɔ y'o jateminɛ k'a fɔ ko kumakan dɔw ka ɲɛsin min ye nin jamana belebeleba saba ninnu ma gafe da b'a la Soir de Bamako u y'a yira u ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la bi ko min ye AES ye o bunako okumu kɔnɔna la sa ko min ye Laginɛ premier ministre ye ni o ye Uriba ye sa ko ale ye kalan di ko a y'a yira sa k'a fɔ ko Laginɛ jamana ko kuma bin tɛ u bolo min ye kuma suliko tɛ u bolo ko ka ɲɛsin diɲɛ jamana siman min ye nansara jamanaw ni o ye puissances ye olu ka tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o tagabolo kelen in na ko min ye Uri ye sa Uriba ko a y'a yira Laginɛ premier ministre don a Soir de Bamako daba la min ye Maimuna Dunbiya ale ka ɲɛfɔli don ko a y'a yira tuguni ɲɛfɔliw kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko Laginɛ de ye jamana ye sa jamana min ni a bɛ se ka jateminɛ farafinna bolo kan k'a fɔ ko o kɛra jamana fɔlɔ ye min ni a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o sɔrɔ farafinna bunnaku kan ko kabini san 1958 waatiw la ko ka kɛɲɛ ni min ye Général de Gaulle min ye Faransi a donni kama o ɲɛmaaba o ka tagabolo dɔw kɔnɔna la sa ko Laginɛ jamana y'a fɔ ko an tɛ bi an tɛ sini sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko wa u ka yɛrɛma hɔrɔnya ko u y'o ɲini ko n'i y'o jateminɛ gafe daba la cogoya min na sa ko premier ministre min ni o bɛ Laginɛ kunna an bɛ don min na i ko bi Uriba ko ale ka ɲɛfɔli don ko a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko kalan si tɛ yen nɔ Laginɛ bɛna kalan min o ta nansara jamanaw kan ko complexe si tɛ o la tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ la bari min ni a b'i sinsinna o kan k'o tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko min ye fangabolo saba min ni o bɛ yen nɔ jamana kɔnɔna la sa ni o bɛ wele an fɛ nin waati kɔnɔ ko AES ni o ye Mali jamana Burkina jamana ale ni Niger jamana u ka wulikajɔw okumu kɔnɔna la sa ko wulikajɔ don wulikajɔ min ni u ka faamuyaw ni o de ye kelen ye o kɔnɔ ko min ye Laginɛ jamana ye ko a ta a yɛrɛ ye o wulikajɔw kɔnɔna la cogo si la o de kama min ye Laginɛ ye u y'a yira k'a fɔ ko olu sen tɛna don AES
AES ko o bunaku kan ko bari jamana ko tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko min ye CEDEAO jamana ye sa jamanaw ye ko min ye Mali ale ni Burkina ani Niger ko n'u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ CEDEAO wuli ka jɔ ko ka olu furani o tɛgɛ kɔ ye ko u ka faamuya cogo de ye o ye bari Laginɛ jamana ko a bɛ san 50 n'a kunkanfɛn na bi olu kɛmɛ ka jateminɛw kɛ ka don min ye CEDEAO o bunaku bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko maa ka bɔli tɛna olu labɔ maa ka doni fana tɛna to ko olu ka baaraw o tɔ ka sinsin Laginɛ premier ministre ye ale ka kuma do soir de Bamako kɔnɔ ko a y'a sinsin a kan k'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ min ye Laginɛ jamana ko na se jamana tɔw ma ko a da tɛ se jamana minnu tɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ko ni CEDEAO ka wulikajɔw jateminɛ o kɔnɔna la sa ko baaraw kɛra a kɔnɔ baara minnu ni a bɛ maa yamariya k'a ye k'a fɔ ko sini bɛ yen nɔ CEDEAO ko o bunaku kan ko ni o tagabolo kelen in jateminɛ ko ka bɛn ni min ye stabilisation du Sahel o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye ko ka Sahel jamanaw ka olu basigi ko n'i y'a jateminɛ ko G5 Sahel o tagabolo fana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko jamana si tɛ CEDEAO hukumu kɔnɔna la min n'o bɛ se k'a fɔ ko bɛn ni kelenya ko o ma sinsin i ka tagabolo kɔnɔ nin sira ninnu fɛ ko min ye Laginɛ jamana ye o bɛ se ka gɔri turu min kan ale ye o de ɲɛmaa ye bi premier ministre ya bɛ a bolo o Laginɛ kelen in kɔnɔ Guinée jamana kɔnɔ ko u bɛ se k'a ye k'a fɔ ko projet caman bɛ yen sira caman bɛ yen nɔ wulikajɔw hukumu kɔnɔna la sa ko minnu ni olu sabatira a da sen bɛ projet dɔw tɔgɔ ma a y'a yira k'a fɔ ko projet min ye ni o ye sanuko tagabolow ye ko fo ka na se min ye wulikajɔ wɛrɛw ma ko jamana yɛrɛ kɔnɔna la sa ko baaraw sabatira baara minnu kɔnɔna la sa ko ni min ye CEDEAO o ka jɛ hukumu kɔnɔ o baaraw sinsinna Laginɛ jamana kɔnɔna la ko maa tɛ se ka o wulikajɔw lajɛ ka yiriwa sira minnu ni olu kun tigɛ bɛ min ye CEDEAO ale ka wulikajɔw hakilina la ka ɲɛsin olu ka jamana ma ni o ye Laginɛ jamana ye k'i bɛ tila ka n'a ye k'a fɔ k'i b'a fɔ ko Laginɛ ka bɔ min ye CEDEAO o bunaku kan o hukumu kɔnɔ ko ale ka kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen Laginɛ premier ministre ye a ka ɲɛfɔli don k'a ka kumakan ninnu kun tɛ k'a fɔ ko a b'a ka maa critiquer walima a b'a ka kuma fɔ kuma min kɔnɔna la sa ni a ka kuma bɛ ɲɛsinen maa ma ko ayi wulikajɔ de hukumu kɔnɔna la sa dafɛlaw tagabolo kɔnɔ Mali Burkina ani Niger o ye fara ɲɔgɔn kan tagabolo min kɛ n'o ye AES ye sa maa caman ka wulikajɔ hukumu kɔnɔ ko maaw ye ɲininkali kɛ a donni kama min ye Laginɛ jamana o ka kuntilenna ye jumɛn ye Laginɛ min ni filanitɛriya bɛ ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ a y'a yira k'a fɔ o filanitɛriya sira ninnu ko hali sini o sinsinnen don bari min ye k'a fɔ ko yiriwa tagabolo kɔnɔna la jamana bɛɛ lajɛlen de bi i ka tagabolo lajɛ k'i ka fɛsɛfɛsɛli lajɛ soir de Bamako kɔnɔ min ye Uriba ye a ka ɲɛfɔli kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye Laginɛ jamana ye ko olu ka faamuya cogo an'u ka tagabolo u ka jamana sinsinni hukumu kɔnɔ o t'u yamariya an bɛ don min na i ko bi ko ka bɔ min ye CEDEAO kɔnɔ k'a fɔ ko u bɛ ɲɛsin min ye AES ma fasiri a bɛ soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la ko ye a y'a yira k'a fɔ ko Gundam mara kɔnɔna la sa k'a bɛna fɔ ko samiya ko o tɛ sabatilen an bɛ don min na i ko bi ko menace belebeleba bɛ samiya ko o tagabolo kɔnɔna la Gundam mara kɔnɔna la a y'a yira gafe soir de Bamako ka bi bɔli don Yusufu Konate ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye Gundam fan min ko ni o bɛ digi tagabolo kɔnɔna la ko fo ka na se télé fanfɛlaw bɛɛ lajɛlen ma sa ko ji ko o barika bonyan bɛ fo k'a fɔ k'a barika bonyan bɛ ji jumɛn ko don ko min ye baji ye o tagabolo kɔnɔ ko a ka ɲɛfɔliw kɔnɔ Yusufu Konate a y'a yira k'a fɔ ko kabini min ye juillet kalo tɛmɛnen in na ko Mali jamana ko a yirala k'a fɔ ko sanji ko o bɛna kɛ barika bɛna bonya fo k'a fɔ k'a barika bɛna bonya ko wa ko an bɛ don min na i ko bisa ko o wulikajɔw bɛɛ lajɛlen de bɛ sen na o tagabolo kelen kɔnɔ k'a k'u yirala k'a fɔ ko inondation waleyaw ni waleya cɛjugu caman bɛ yen nɔ ko ji ko a bɛ se ka na ni o ye ko an bɛ o tagabolo kelen in kɔnɔ Yusufu ka fɔli la ko a y'a ye k'a fɔ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko n'i ye sɛnɛ tagabolo jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gundam mara kɔnɔ cercle min n'o ye Gundam ye n'a bɛ Tombouctou région kɔnɔna la sa ko min ye sɛnɛkɛlaw ye ko olu jɔrɔn bɛ fo k'a fɔ k'u jɔrɔn bɛ an bɛ don min na i ko bi ko a sababu tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko digi min ni o bɛ yen nɔ sa ko o kɛra
sababu ye sa forow tagabolo kɔnɔ ko ka jilaw ta ji ka o sigi min ye sɛnɛfɛnw olu duguma ko kɛmɛ sira ye sira min kɔnɔna la sa ni a kɛmɛ ka sɛnɛkɛlaw ka u jɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen na a y'a yira k'a fɔ ko maa lakodɔnnenw ale ka ɲiniliw kɔnɔna la maa lakodɔnnenw olu ka ɲɛfɔliw la sa k'u y'a yira k'a fɔ ko ji yɛrɛ ko a bɛ ka na tiɲɛli ko a y'o daminɛ ka ban dɔɔni dɔɔni min ye ka ɲɛsin min ye sɛnɛfɛnw ma Tombouctou mara kɔnɔna la ko n'i ye nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ ko sɛnɛkɛla minnu ni olu ye garisigɛ sɔrɔ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ka sɛnɛ kɛ sira dɔw fɛ a yɛrɛ dasɛn bɛ sɔ tɔgɔ ma yan nɔ ka se min ye tiga sɛnɛbaw ma ko olu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan kɔni tagabolo min ni o filɛ nin ye ko ni o tagabolo ni o sinsinna n'o tɔ sinsinna ko a bɛ kɛ sababu ye sa min ye u ka forow kɔnɔna ko olu ka kɛ pati sakana ye wa baaraw tagabolo kɔnɔ sa ko u tɛna se ka u hakili da cogo si la min ye sɔrɔ o tagabolo ye sɛnɛfɛnw tagabolo kan o kɛlen in kan min ye a Yusufu Konate ka fasiri don a ko hakililajiginna ko n'i y'a jateminɛ ko min ye Gundam population ko o ye wulikajɔ kɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sɛnɛ ko o tagabolo kɔnɔna la ko kabini juillet kalo tɛmɛlen kɔnɔ ko k'i sinsin wulikajɔ dɔw kan wulikajɔ minnu kɔnɔna la sa n'u tun ye wele bila jamana ɲɛmaaw ma k'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ yen nɔ o bɛ ɲini ka na olu ka sigida minɛ ko ye min ye kɔngɔ n'a ɲɔgɔnnaw ye ko a donni kama maa caman bɛ yen Gundam kɔnɔna la cercle Gundam kɔnɔna la sa minnu ni olu y'u jigi da jamana ɲɛmaaw olu ka wulikajɔ o tagabolow kan ko bari maa ma jate kɛ ni ji ale ka nin tiɲɛli tagabolo ninnu ye ko tagabolo min ni o filɛ nin ye an bɛ don min na i ko bi Yusufu ka ɲɛfɔli la ko a sera ten sa min ye jamana ɲɛmaaw ye ka na se sigidalamaw yɛrɛ ma Gundam yɛrɛ kɔnɔ u ka fɛɛrɛ caman bɛɛ lajɛlen ɲini ko k'a sababuya kɛ Mali météo maaw ka ɲɛfɔli bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko ji tɔba ko o bɛ kɔ ni o waleyaw ni olu sinsinna ka ban ko min ye jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gundam ko sɛnɛko ko o kuma kɔni ko o tɛna fɔ cogoya si la wa jiko yɛrɛ ko a bɛ ɲini ka na taa ka maaw bolo da an bɛ don min na i ko bi fɛɛrɛ jumɛn ni fɛɛrɛ jumɛnw kan ka labɛn o ko kɔnɔna la sa ka a sera ten min ye jamana kɔnɔmaw ye jamana ɲɛmaaw u ka fɛɛrɛ ɲini nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ni Gundam autorités fo ka na se min ye Gundam population ma Yusufu Konate ale ka fasiri don a bɛ min ye Soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ Laya Jara a fana ye sɛbɛnni kɛ bi koyi a da bɛ wulikajɔ belebeleba la a y'a yira k'a fɔ k'u ka kɛɲɛ ni min ye jɛkulu sigili ye sen kan sa jɛkulu min n'a bɛ wele ko CVJR n'o ye Comité Vérité Justice et Réconciliation o baaraw sigilen kɔfɛ sa ko min ye jɛkulu belebeleba ye ko o sigira ni o bɛ wele ko collectif de dresse contre le ministre Wage Laya ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko min ye minisiri Wage ko o ye nin jɛkulu min ni a y'a sigi sa ko maa caman fara bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye bolofara dɔ kɔnɔ ko n'u y'a yira k'a fɔ ko u ma jɛ ni nin waleya in ye bi u ma jɛ n'a ye sini wa u ka gɔri k'u kɛmɛ k'a turu Soir de Bamako ka ɲɛfɔli la min ye Ismaïla Wage yɛrɛ la o ye minisiri yɛrɛ ko gafe y'a yira sa k'a fɔ ko minisiri Wage ko ka kɛɲɛ ni ɲɛfɔli minnu ni olu kɛra ko collectif belebeleba dɔ bɛ yen nɔ sa ko min ni o ye CVJR maakɔrɔw ye ko olu fara bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye sa k'a yira k'a fɔ ko min ye CVJR ale ka wulikajɔw tagabolo kura min ni o bɛ ka labɛn jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko minisiri Wage Ismaïla Wage a ye maa minnu sugandi nin waleya kɔnɔna la sa CVJR ale tɔgɔ la an bɛ don min na i ko bi ko min ye maakɔrɔ ninnu ye k'u y'a yira k'a fɔ ko u ma jɛ n'a ye bi u ma jɛ n'a ye sini ko mun kama u ma jɛ n'a ye u da bɛ a la ko ye Soir de Bamako kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko min ye recrutement min ko ni o bɛ kɛ kɔrɔlen jɛya waleya kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko o baaraw ko a bɛ ka kɛ en catimini kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye nanzarakan na ko ye dogodogonin dogow dugumala jukɔrɔ ko ka taa se tabali jukɔrɔ ko olu yen bɛ a ko kɔnɔ ko k'o cɛ ka bɔ yen nɔ ko maakɔrɔ minnu ni olu tun bɛ yen nɔ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la k'a bɛ n'a fɔ ko jɛkulu min ni o sigira minisiri Wage a n'a ka jɛkulu fɛ sa ko u kɛmɛ ka u mako fan bɛɛ lajɛlen bɔ o maaw ka tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko min ye appel à candidature ye laadala la sa ko o waleyaw de bɛ sigi sen kan o ye jumɛn ye ka bɛɛ lajɛlen labɔ a kalama k'a fɔ maa minnu ni olu b'a fɛ ka ye CVJR o bureau tagabolo kɔnɔna la ko bari k'an bɛ don min na i ko bi ko o waleyaw bɛɛ lajɛlen k'u y'o sɔn o tɛnkun k'o sinsin k'o bila min ye minisiri Wage ye ale ka ministère o ka
okumu kɔnɔna la ko o baara min n'o kalifara u ka ministère okumu kɔnɔna la sa ko an bɛ don min na i ko bi k'a bɛ n'a fɔ o maaw ko ministère maaw yɛrɛ de olu sugandi wulikajɔ dɔ kɔnɔ wulikajɔ min ko ni maa t'a dɔn a bɔra sira o sira fɛ o hakimu kɔnɔ ko min ye CVJR commission vérité justice et réconciliation o maakɔrɔ minnu ni olu tun bɛ yen nɔ maakɔrɔbaw ko u ye olu fura n'u tɛgɛ kɔ ye koyi o dusukasi de okumu kɔnɔ gafe daba la ko maakɔrɔba ninnu bɔra ka u ka dusumakasi yira ka tila k'a yira ko u tɛ minisiri yɛrɛ lakodɔn janko a ye jɛkulu min ni a y'o sigi nin waleya ninnu kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ CVJR laadala la ko u ka baaraw tagabolo kɔnɔna la sa ko jamana ɲɛmaa si tɛ yen nɔ min ni o kan ka u ka jɛkuluw ka o sigi jɛkulu sigili i n'a fɔ gafe daba la cogoya min na sa ko a bɛ bɔ min ye u yɛrɛ la u ka siraw tagabolo kɔnɔ bari ka collectif sigi collectif min ni o bɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la minisiri ale ka jɛ kɔnɔ minisiri ale ka yamaruya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko o tɛ u ka tagabolo ye CVJR ka tagabolo ye kɔrɔlen o hakilina de kɔnɔna la sa ko u bɔnbɛ k'u ka dusumakasi k'a yira a bɛ soir de Bamako kɔnɔ bi Laya Jara ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ bɔ soir de Bamako kɔnɔ k'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la an ye mun sugandi ko ye a y'a yira k'a fɔ ko tile 10 tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ min ye Mali finitigiw n'o ye faamaw ye olu ka wulikajɔ hukumu kɔnɔ ko kibaruya a sɔrɔla min ye état major des armées ale ka communiqué senfɛ k'a yira k'a fɔ ko faamaw olu ka wulikajɔ ka ɲɛsin min ye Teza Waten o kɔnɔna ma ko a bɛna fɔ ko o baaraw ko o daminɛna koyi k'a bɛ sen na ko min ye gafe Nouvelle Horizon ale ka fasiri don bi baara in kɔnɔ Mahamani Ture ale de ye fasiri kɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye tile 10 hukumu tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ hakililajigin na tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali finitigiw u bɛna taa Teza Waten wa u tɛna taa Teza Waten wa tagabolo ni tagabolo kɔnɔ Mahamani ka ɲɛfɔli la k'an bɛ don min na i ko bisa kaw maa bɛ se k'a fɔ ko Mali finitigiw ko u bɛ min ye champ de bataille yɛrɛ kan ye koyi o ti dɔwɛrɛ ko kɛlɛbon ko u b'o kɔnɔna la min ye Teza Waten kɔnɔna la Mahamani y'a yira a ka ɲɛfɔli kɔnɔ Mahamani Ture don a y'a yira Nouvelle Horizon ka bi bɔli kɔnɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye Mali finitigiw ka nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sa ko u tan bɛ ka taa groupe armé terroriste n'o ye gatimaw ye sa ko ka taa u sɔrɔ fo u dagayɔrɔ la Teza Waten ye k'a ɲini ka fagonba u la ko kibaruya min ni o sɔrɔla population fɛ ka na o sɔrɔ min ye sira caman fɛ k'u y'a yira k'a fɔ ko min ye kari tɛmɛlen septembre kalo o tile 29 san 2024 ko wulikajɔ ko o sabatira Mali finitigiw fɛ ko o wulikajɔ min ni o sabatira Mali finitigiw fɛ k'a nana kɛ sababu ye sa ko min ye embuscade belebeleba ye o ka kɛ min ye an ka finitigiw o ni maajuguw ni ɲɔgɔn cɛ Teza Waten kɔnɔna la bari ko a hukumu kɔnɔna la sa ko Mali finitigiw k'u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la Mahamani ka ɲɛfɔli la Nouvelle Horizon kɔnɔ bi ko ka fagonba min ye maajuguw la maa damadama bɛ yen sa ko u ye olu bɔnɛ u ni na ko dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ko olu kɛra prisonniers ye ko o tɛ dɔwɛrɛ ko ka u ɲɛnama minɛ ka u di min ye sariya tigilamaw ma o baara minnu ko ni olu bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi ko n'i ye jamana worodugu yanfan jateminɛ Mahamani ka ɲɛfɔli la ko Kidali région kɔni kɔnɔ Mali worodugu yanfan fɛ ko sira caman bɛ yen nɔ sira minnu ni olu k'u daragin bɛ n'an bɛ kunun na olu k'u daragin bɛ maajuguw fɛ ko bari k'an bɛ bi tile min na sa min ye Mali finitigiw ye k'u bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la o sira ninnu fɛ ko hali ni k'a sɔrɔ waati ni waati maajuguw bɛ bali ka bɔ ko min ye embuscades ye ka bali ka waleya dɔw ka o boloda ka ɲɛsin an ka finitigiw ma ko hakililajiginna Mahamani ka ɲɛfɔli la soir de Nouvelle Horizon kɔnɔ ko hakililajiginna ko Mali finitigiw u ka wulikajɔ min ni u b'a la an bɛ don min na i ko bi ko sanfɛ kɛlɛ don duguma kɛlɛ don sira caman fɛ u ka wulikajɔ ko o sabati bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ko yaasa ka se ka wulikajɔ ka o tɔ sinsin ka o kɛ balina ko ye maajuguw la ko Mali finitigiw ko minan ko tagabolo kɔnɔna la ko u wasan bɛ an bɛ waatini min na i ko sisan o tagabolo kelen in kɔnɔ k'u ye jɛkulu dɔw sigi sen kan k'o ye mission belebeleba ye mission min ko ni o sigira sen kan ka wulikajɔ dɔ kɛ wulikajɔ min ko ni a taara kɛ Teza Waten yɛrɛ ale kɔnɔna la yen nɔ ko o wulikajɔ min ni Mali finitigiw y'o sabati waati kɔnɔ sa ko a nana kɛ sababu ye ka se ka dankari maajugu caman na ka olu ɲɛnɛmaw yɛrɛ minɛ ko wa an bɛ don min na i ko bi ɲɛfɔli caman bɛ ka ye a ko kɔnɔna la Kidali yɛrɛ mara kɔnɔna la ko siga tɛ min kɔni na ni maa bɛ se ka gɔri turu o kan
Maman Touré ka ɲɛfɔli la ko Mali finitigiw k'u ka wuli ka jɔ ko a sabatilen don ko laban min ni o yɛrɛ kɛra ni maa bɛ se ka gɔri turu o kan kosɛbɛ kosɛbɛ ko min ye maajuguw ka bolifɛn 3 ko u sera ka o dragi maajuguw la ka tila ka min ye taji n'o ye carburant ye ka o dɔ dragi maajuguw la ko b'a yira k'a fɔ Mali finitigiw k'u ka tagaɲɛ tɛza watani kɔni kɔnɔna la ko o sabatilen don wa wulikajɔ o bɛ sen na. Maman Touré ale ka fasiri don Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. An b'a datugu ni ale Nouvelle Horizon kelen ye kɛ a da bɛ bolodi ɲɔgɔnma okumu kɔnɔna la koyi a y'a yira k'a fɔ ko coopération Bamako ale ni Ankara ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira sa ko o ye Turki faba ye a y'a yira k'a fɔ ɲɛfɔli kɔnɔna la sa ko min ye Turki ɲɛmaw ye ko olu kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka assemblée ɲɛma ko a kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ Mali jamana kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi bolodi ɲɔgɔnma okumu kɔnɔna ko a selen Mali la yan sa a bisimila la ni Mali ɲɛmaw ye ko wa k'u da donna wulikajɔ caman na wagati b'an kɔ la a y'a yira sa k'a fɔ ko siraw caman kɔnɔna la sa ko Mali jamana ale ni Turki jamana don tɛmɛlenw na ko u ye bolodi ɲɔgɔnma minnu kɛ u ye wulikajɔ minnu kɛ filani teriya min ni o bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ k'o tɔ sinsinni o okumu kɔnɔna don o kama ko min ye Mali Conseil national de transition ni o ye CNT o ɲɛma ko a de u bisimila Turki jɛkulu o bisimilali okumu kɔnɔna la sa ko u y'a yira k'a fɔ ko foli belebeleba b'u ye ka ɲɛsin u ka wulikajɔw ma ko ciden donna u da Turki jamana kuntigi fɛ n'o ye Tayyip Erdogan ye ko ka ɲɛsin min ye Mali camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ma ko wulikajɔ okumu kɔnɔ finitigi kunda ka na se sira wɛrɛw ma an bɛ filani teriya min ni o bɛ Mali jamana ni Turki jamana cɛ ko ka se o tɔ sinsin cogo bɛɛ lajɛlen na o okumu kelen kɔnɔ min ye Mali ɲɛmaaw ye finitigi kunda ka na se min ye an ka wasaden minnu ni olu bɛ CNT kɔnɔ olu ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ nafa bɔ Turki jamana la wa Turki jamana o bɛ nafa bɔ Mali jamana la ko o de kama filani teriya min ni o bɛ fɔ ko o bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ su fara tile kan ko danaya min ni o bɛ Turki jamana la ka ɲɛsin Mali jamana ma o danaya kelen o de bɛ Mali jamana la ka ɲɛsin Turki jamana fana ma o siraw bɛɛ lajɛlen fɛ ko don nataw kɔnɔ sa u bɛna fɛɛrɛ ɲini ka baaraw sabati baara minnu n'a bɛ kɛ baara sinsinnenw ye hakililajigin okumu kɔnɔ ko min ye Mali wasadenw ni o ye an ka CNT maaw ye sa ko u y'a latigɛ k'a ye k'a fɔ ko a tɛna waati jan bɔ bilen u ka délégation dɔ o bɛna wuli ka se Turki jamana kɔnɔna la bonya ni kelenya ka taa o sinsin sira caman fɛ baaraw olu tagabolo kɔnɔna la fasiri a bɔra min ye Nouvelle Horizon kɔnɔna la présidence ye a source ye o ye aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye comité syndical min n'o bɛ ENTM ale ni CMSS kɔnɔna la formation ko tagabolo kɔnɔ n'o ye kalan o sɔrɔli ko tagabolo ye sa ko olu jɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa ko min ye administration yɛrɛ siraw caman ye u bɛ se ka jɛ ka ɲɔgɔn faamu o baaraw kɔnɔ cogoya minnu na o kalanw ko o boloda bɛ o kalanw de wulila baaraw yɛrɛ ko ale daminɛna kunungo koyi o baara minnu ko ni olu bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi k'a bɛna kɛ sababu ye sa i n'a fɔ min ye Amadou Ba ni ale ye UNTM o ɲɛma secrétaire général adjoint sa ko ale ka ɲɛfɔliw kɔnɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko kalan in bɛna kɛ sababu ye sa min ye nin jɛkulu syndicat fila ninnu ye sa u ka faamuya sɔrɔ sira caman fɛ faamuya minnu n'a bɛna kɛ sababu ye ka u yɛrɛ yamaruya ka waleya caman boloda waleya minnu n'a bɛ kɛ sababu ye sa don nataw kɔnɔ min ye syndicat yɛrɛ o ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ sira jumɛnw fɛ a tɛ taa sira jumɛnw fɛ o bɛ se ka faamu cogoya minnu na ko ale tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ maa wɛrɛ ye kuma ta ni o ye CMSS o ka bolofara bɛɛ lajɛlen sa k'u y'a yira k'a fɔ ko nin bolodi ɲɔgɔnma ni nin kalan min ni a bɛ u ni UNTM ni ɲɔgɔn cɛ ko waleya de don waleya min ni a laɲinina olu ka ɲɛmaaw fɛ a bɛ waati jan bɔ k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aspect relation professionnelle n'o ye baara bɛ se ka kɛ cogoya minnu na sira sɛbɛlamaw fɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la service public n'o ye forobaca o siraw ye o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya minnu na ka dɔnniyaw ka ɲini ka olu sɔrɔ o kɔnɔ ko o waleyaw de sinsinni kama
kalan bolodara jɛkulu fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o jɛkulu min ni o ɲɛmaya ni o bɛ Isaka Kone bolo ni o ye CMSS ye ko a y'a yira sa ni ale ye directeur général ye ko a y'a yira a ka ɲɛfɔliw kɔnɔ ko wulikajɔ de don wulikajɔ min n'a bɛna kɛ sababu ye sa ka nafa belebeleba k'o di sira belebeleba fila ninnu ma ni o ye INTM ale ni CMSS maaw ye ko don nataw kɔnɔ siga t'a la k'a fɔ min ye nafa min ni u y'o sɔrɔ kalan ninnu bolo kan u bɛna o baaraw ka o sinsin k'o bila bɛɛ lajɛlen ka bolo kan yaasa faamuyali a bɛ se ka sɔrɔ baaraw kɔnɔ cogoya minnu na e ko a yɛrɛ tɛ dan siri an ka bi kunnafoniw na de kunnafoni minnu ni an y'o sɔrɔ gafew kɔnɔ an y'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ye an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaaw olu mana gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bamayɛlɛma o ye to dun kana yaasa faamuyali bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya min na o hukumu kɔnɔ jɛka baara an y'a fɔ o de ɲɔgɔn ɲɛ bɛ an fɛ yan nɔ sa majɛ o majɛ n'a y'o ye baaraw kɔnɔna la a k'a faamu k'a fɔ adamadenya baara don sira bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a tɛ se ka tilen i n'a fɔ an ka laɲini bɛɛ lajɛlen b'a a kofɔ cogoya min na ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔna la ne ni n kɔrɔkɛ Musa Temine an y'a fɔ bi baaraw tagabolo kɔnɔna la sa Amadu Tolo ne ye wakilu kɛ gafew ye k'a sababuya kɛ n kɔrɔ Musa Temine a bɛ baara wɛrɛw kɔnɔna la ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔ a ye to sɔgɔlen aw ka télé mandi la a ye to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba TV News Joliba FM tile baara don ala ka tile hɛrɛ